الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء أيها أمبادة سلامه السلام عليكم أمبادة كريتشون هللويا Amen. أمبادة كميتو أوني نياكما ماريكا دوابة أوي جارجا كيتا بيان موانتارو نمبلا عليه كلمة هوتب دي دوا السلام عليكم دي دوا Alléluia de donner qu'on t'a donné gambafu furuba fulla jagarja iniche Abiye nyilam na haba. Awo. Ni mami kera be o tony my day. Oyere de anyana mai. Ça c'est de l'escroquerie. Aïe. Ça c'est de l'escroquerie. Même vieux. Non. Aïe. Soit tu es musulman ou tu es chrétien ou bien tu es kametier. Ni yenge mi yenyode. Awo. Jagarja wala. Ni yenge miye. Ni yenge zilame. Ma vieux ngo ma okeledu. Bismillah. Chrétien okeledu. Kamiti okeledu. Wanya te fo fena na fena geledu. Awo. Basi ta kuri koti la. Mala talo. Ni zilame wulila. Nugo salam alaikum mulam na wa alaikum salam. Abana. Ni chrétien wulila. Nugo hallelujah. Ma vieux ngo fani bani de matiki tokola. Kamaju ma wuli ma vuye nguni che wa la radio do ni chekana mbe arankele na de ai yoro gwando be fu la hara ko falanna e tara kana de o ta chekana mblay ni o de gwando de comme le petit bleu gwani horoy o mamme se ke yini ga gwa ko ina wa gwa ko ma chekana on sigiro de gwanye no ba glale de yiri la wa ne do tol ba sanfɛ ka mana da tol duguma wala yɔrɔ mana da tol sanfɛ de nka cɛkɔrɔba ka gwanye yɔrɔ mana dalen don tol duguma cɛ yi ja dɛ yen fa mu wa ne ta kana anw fɛ yan ma ne ka to kɔrɔ ye Kamala ngunda de mami nyoyenga ni mboye. Bele dugu bamano na fole do bele dugu. Uko mami ma kule dibiro ko woye. Akika na siga na madwaro. O fedo magambela. Asiri di sebe kwani kumambeo. Mi malijeti ako anwa jamana gouvernement nyema. Ni oye general de division Abdoulaye Maiga. Kamale mi bero ko alamisa temene kunu wo kotewa. Ako mali kunnafoni dila ko nyema ba ni oye banjugu dante kamale ko aye banjugu bisimila wa ku ya nyuanye abano wasede sebe ko nyuanye bulila femina ibe odonwa ode ko ni nyuala jere bele mingera on fe ba mali ba kono ni oye forum pan africain de media dakuro yakele fopam wasede ba ko wuliga jo siratige bara munungera ako bara biela jele sebe fura ko banjugu dande kayo fara nyanga ninga ta ubara ubela jele sebe fura di gogoro na manyema mo fasere ba ko odesira de oga kama le beledu ko bamona ngode beledu ko zira fura kare la bindole ndeta odesira de oga banjugu dande ako mi on faso male kuna foni dila ko nyema ba kama le kwa ya dama sunye ko ga korofo do da mi ye premier ministre ale kuloka o korofo de taliga dorela ako an kunnafoni sɛbɛn bawo a fɔ bawo kamale ko gɛlɛya min dan bɛ ni ka anw sɛgɛrɛ waati bɛɛ lajɛlen la a ko a y'o kɔrɔfɔ yira premier ministre la parce que de b'a ko o tɛmɛnen kɔfɛ a ko min ye an kunnafoni dilaw ye kamale anw ka baara in bɛ se ka lajɛ cogo min na anw ka baara in bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na anw yɛrɛ ka lakana o bɛ se ka sabati cogo min na jamana ɲɛmaaw fɛ k'a y'o da premier ministre kulo kan parce que ba ko jongo ala awma nyema ni oye banjugu dande wa ye korofo chaman fo korofo munu metalige kuna foni dilawo asebe mbaw on bela jele kala olu sira oga fasiri de ba ko korofo ngoni njara awma jamana gogoro na manyema ye ni ye premier ministre general de division Abdoulaye Maiga kamale kwa fana matoko aya jira banjugu dande la ako chawombi sebe korofo ako barisane
wulikajɔba min kɛra anw fɛ ba Mali ba kɔnɔ ni o ye forum panafricain des médias ye a ko jɔn ko Ala ko a baara bɛɛ lajɛlen mun donna doncogo ɲuman na wa baara in bɛɛ lajɛlen dala kuru la kurucogo ɲuman na a ko wulikajɔ in kɔnɔ jɔn ko Ala ko n bɛ se k'o kɔrɔ fo a ko o tɛmɛnen kɔfɛ min ye premier ministre a y'a jira k'a fɔ jɔn ko Ala Mayiga Bero ko ale kɔni b'a disi gosi ni jamana in kunnafoni dilaw ye a sɛbɛn b'a n'a fɔbaa kelen kelen bɛɛ wa f'a bɛ ɲɛmaa sɛbɛkɔrɔ fo a ye wulikajɔ min kɛ wa k'a dɔn k'a fɔ laɲini minnu fana kɛra a k'u na wulikajɔ ni hakiliw fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye kunnafoni ye a ka di a dicogo la kunnafoni yɛrɛ di b'a ka lakana ka sɛbɛkɔrɔ sabati fasiri ye nin ye kamalen y'a bɔsi n k'a bɔ Mali jate kɔnɔ kɔrɔfɔ filɛ ka fili a ka dan yan tabadagakala Ablaye Mayiga an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Bero jamana premier ministre ko a ni ce yɛrɛ ye i k'a dɔn FOPAM papier minɛli la ko a k'an dɛmɛ walayi ko a k'an dɛmɛ dɛ an dɛmɛ yo an dɛmɛ yɛrɛ de n ko tɔgɔ fila bɛ je wala e bɛ nakasubu b'a lajɛ n tɛ ma fɔ i boloko b'a to dɛ yo n tɛ ma fɔ k'e boloko mun de boloko kun tɛ dɛ yo ka ɲama ole mu n'i ma nin fɔ bamanankan rɔ a ti nin k'an mɛn kana kabakuru gori kere tile mɔ sa kɔrɔbɔrɔ bɛ nin k'an mɛn cogo di hali ni ma se kɔrɔbɔrɔ b'a la sa peut-être qu'il a servi à Kaye mɔgɔ t'o dɔn mais malgré tout ça voilà parce que fonctionnaire de do n'a taara général de do mɔgɔ t'a n'a tun bɛ Kaye a mana kɛ Kaye cogo cogo a ma taa kaso ka kalan n'a ye ne ko n ko k'a fɔ a ye voilà n ko na mɔgɔ fila bɛ je k'an ka mɔgɔ fila bɛ yen mɔgɔ fila bɛ kasobonba la k'an ka kunnafonidila fila bɛ kasobonba la n ko n tɛ ma fɔ k'e boloko mun de n tɛ se k'o yɔrɔnin fɔ dɛ sisan o kɔrɔ ne ma fɔ k'u jo b'a la dɛ ne ma fɔ k'u jo t'a la fɛnɛ dɛ nka an ko de ko ka hinɛ o la voilà n'i y'a mɛn kasomakan na ko bɔlɔkɔ o ye jo de ye bɔlɔkɔ ye jo de ye yo n n'a bila duguma n b'a fɔ bɔlɔkɔ ma ko bɔgɔ nɔɔniden o ye bɔgɔ de ye o ye bɔgɔ de ye u n'a so nka Jagaja ayi kana nin kana ayi k'a nin ka di ne yɛrɛ n ko ne bɛ k'a ɲini n ko n bɛ dɛsɛ de ni ko sabu min bolo a bɛ wele ko Maliweb kamalen a sɛbɛkɔrɔ kuma na a ko i k'a dɔn an ka tɛgɛrɛ baden fɔ wa tabarikala nin ye hɛrɛ kuma ye haramu anw ka jamana kuntigi son excellence le général d'armée Bajalo den Aboka Sidiki den Lala cɛ Polisama Goyita mɔ den Asimi Goyita kamalen ko an ka présidence ye avion kura sɔrɔ Mali présidence ye avion kura sɔrɔ Ala ni ce tabarika Ala kamalen nin fête an bɛ nin fête kɛ de Asimi n'i bɛna taa avion essayer don min na i bɛ n wele voilà n bɛ taa n bɛ dɔnkili da i la très bien Asimi Goyita Asimi Goyita Mali ɲɛ jɔyɔrɔ Asimi Goyita ye manu ko Asimi ye cɛbaw dɔ ye a bɛna taama de daminɛ wa jumɛn a bɛna voyage de daminɛ wa voyage ko kuma jumɛn fɔra i ye yan kana nin kɛ dɛ a to an ka nisɔndiya kɛ dɛ an ka avion kura sanna on est content il n'y a pas dit le contraire voilà donc il faut pas mélanger les trucs mais seulement il faut pas mettre truc dans truc comme ça hein maa min t'i taama o tɛ sabara kura sɔrɔ koyi Kawale sabali yɛrɛ kɔnɔ a ko avion kura sanna CFA wari miliyari 15 miliyɔn 600 a banna k'o taara i ka dɔn k'o don avion kura la tabarikala avion min bɛ yen n'a bɛ wele i k'a dɔn Boeing 737 e ko o avion kura de ma san wa sabali yɛrɛ ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ ni avion ba min filɛ nin ye kamalen i ka dɔn a ɲɔgɔnna ko o bɛ an bolo ko ye waati min na i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita i k'a dɔn o bɛ fanga la o y'a ɲɔgɔnna san kamalen mun kɛra ne fa Ala ka hinɛ la mun ayi i n'ale silamɛsu bɛɛ Jakarija a bɛɛ tɛ i tacogo dɔn han n ye dugawu de kɛ n fa ye dɛ ne ma fɔ n ka dugawu k'i fa ye i tacogo dɔn han n'an ka avion ko in ma diya i ye i t'i makun a ma kuma dɛ
ma fɔ k'a ma bonya a ma diya ye dɛ n ye dugawu de kɛ n fa ye sɛbɛnkɛla ko a ko n'i y'a ta k'a ma filɛ fɛn min ye i k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ minisiri min bɛ yen n'a ɲɛsinnen don sɔrɔ ni sɔrɔkɔ damu ma kamalen Aluseni Sanu ale kɔni bɔra ka bugunatigɛ di avion ko in kan a ko kɔrɔlen min tun bɛ an bolo kamalen i k'a dɔn n'o sanna Ibrim Boubacar Keita fɛ kamalen jɔn ko Ala waati laban in na i k'a dɔn gɛlɛya dɔ ye an sɔrɔ santima kalo tile 17 san 2024 a gɛlɛya kɛra sababu ye fɛn min ye avion min tun bɛ an bolo a touchera a touchelen kɔfɛ a kun tɛ se ka baara kɛ tuguni jɛkulu jumɛn y'a kɛ i k'a dɔn maa da nafa jugu minnu bɛ yen n'a bɛ wele ko Nasra al-Islam i k'a dɔn lié à Al-Qaïda olu de ye nin waleya cɛjugu kɛ an ka jamana avion na nka an bɛ don min na ko bi ko avion ɲɔgɔnna sanna kamalen i k'a dɔn maa min bɛ yen n'o ye avion dɔ b'an ŋana ye a b'a dɔn k'a dɔn kare o ye jɔnni ye aéroport ɲɛmaaba an bɛ don min na ko bi n'o ye Lasara Togola ye ko ale donna kɔnɔ k'i sigi a ko k'a fila bɛɛ Boeing ye dɛ nka ko kelenw tɛ dɛ kura min nana ko nin ye moderniselen de ye kamalen nin moderniselen don nin filɛ nin ye hali wifi bɛ nin kɔnɔ a banna kamalen président b'a sigi a kɔnɔ ani Putin bɛ kuma a b'i sigi a kɔnɔ a b'a ka c'est-à-dire que wifi de bɛ nin kɔnɔ nin fɛn bɛɛ de dafalen don a ka ɲi c'est modernisé walayi hali i bɛ ka fana da bɛna tuma min na olu fana ko k'o c'est modernisé o filɛbaga ɲɛ b'a la dɛ depuis yan ta de k'a fɔ ko in ayiwa baasi tɛ ma fɛn fɔ dɛ i bɛ ka ta bɛna tuma min olu fana ko k'o tun ka ɲi sɛbɛnkɛla ko a ko Jakariya Keita wari min bɔra an ka budget kɔnɔ n'o ye miliyari 15 ye k'a kana kɛ i ka dɔn an kɔnɔ k'a fɔ k'o bɛna kɛ avion sɔngɔ ye dɛ bari kɔrɔlen min bɛ yen n'a dilanna o bɛna feere de kamalen o wari dɛ o bɛna ta de k'o bila kɔrɔlen wari nɔ la kɔrɔlen min caana sisan o de bɛna feere très bien wari min kɛra ka kura san a pièce de rechange kamalen n'i kun ko k'i bɛ a falen a pièce de rechange falen n'i ma sawale wari min donna kura na k'a pièce de rechange tun bɛ taga o la tuguni bari k'a ye degun sɔrɔ dɛ nka k'a kana k'an kɔnɔ k'an perdira dɛ an ma perdi mais ne fana b'a fɛ ka hakilina dɔ di nin yɔrɔnin na n b'i kɔ a fɔ sɛbɛn ninnu ye k'u ka kɔrɔlen dilan u kana feere dɛ nka u k'a kɛ avion taxi ye très bien Kayi Bamako Kayi Sikaso Kayi Mopti Kayi Sevare Kayi Kidal très bien u k'a kɛ o ye k'a kɛ avion de transport ye k'a da nɔgɔya maliyɛnw ma bi n'a taara Kayi bi lundi très bien mardi a bɛ taa Segu mercredi a bɛ taa Sikaso jeudi a bɛ taa Kidali vendredi a bɛ taa nin yɔrɔ in na c'est-à-dire dɔgɔkun ka tila nin cogo in na aéroport bɛ dugu minnu na a tila don o don a ka bouger ka taa dugu dɔ la a ka wari la don an ka jamana très bien a ka pan Bɛlɛdugu kunna ka taa Kayi o bɛ ɲɛ a jigiyɔrɔ tɛ Bɛlɛdugu i ma ɲuman fɔ a jigiyɔrɔ tɛ Bɛlɛdugu o tɛ baasi ye a ka bɔ Bɛlɛdugu kunna a ka taa Kayi nka ni Bɛlɛdugukanden kɔni bɛ don a kɔnɔ ka ban baara ma ca a banna ayi Bɛlɛdugu a bɛ don ayi an ti kɛlɛ Bɛlɛdugu a bɛ don an ti kɛlɛ kɛ a bɛ don mɛ an ka taa kunnafoni ye sɛbɛ non ko bɛ yen quoi ko bɛ dɛ cɛ a bɛ géré a y'a ɲɛna fasiri a bɔ fasiri k'i sanogo maa bi tɔgɔ bɔra ka maaya kɛ fasiri de sɛbɛn an ka taa Kulukoro Mali jati kamalen a ŋunana a y'a jira k'a fɔ maa jugu maa sugu dɔn balo a faso janfadenw kamalen ni o ye fila ani jeune kamalen k'u kɔni yera yafama b'a la Kulukoro ale ba kɔfɛ yanfa bolo fɛ fasiri de b'a ko i nana cogo di a k'u nana ye k'a dɔn k'a fɔ Irisi cɛden minnu bɛ ban Mali ba kɔnɔ ani ka fara Mali sɔrɔdasiw kan kamalen k'olu ye wulikajɔ kɔni caya kunnafoni a bɛ di dogodogoni dogow la u nana ye k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni sɛbɛkɔrɔ diɲɛ bɛ wa ko sanuman don u y'a ye k'a fɔ jɔn ko Ala siga kɔni tɛ min na a ko min ye Kulukoro ale ba kɔfɛ bolo kamalen k'u nana ye k'a dɔn ko siganama caman a jamakulu caman k'olu kɔni ye ba tigɛ parce que de b'a ko kabini o kɔrɔfɔw fɔra wulikajɔ kɔni cayara
an ka finitigiw ani ya fama bala Russie a cɛden minnu bɛ ni o ye Afrika kɔɔri ye parce b'a ko olu ka wulikajɔ nana jira k'a dɔn k'a fɔ bon ko ala kɔrɔfɔ min bɛ ka fɔ kɔrɔfɔ in sɛbɛn kɔrɔ diɲɛ bɛɛ a ko de siratigɛw kan Abubakar Sidiki Sanogo u filɛ ka wulikajɔw bolo da a ko u taara min u denw bɛ min u taa bɛ fa jumɛn ka taa ye k'a dɔn k'a fɔ maajugu kɔni kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa cogo min na u bɛ se k'u fara ɲɔgɔn kan min ye waleya jugu ye ni k'o ta ka malidenw sɛgɛrɛ parce que de b'a ko u tora o de fɛɛrɛ jugu tigɛli la dɛ anw ka sanfɛ pankulu kɛlɛkɛ pankulu a ko o de n'an filɛ mugujugu k'o kere u ni ɲɔgɔn cɛ kamalen yankadi n'o yɔrɔnin ye mugu bɛ ko n ka ŋɔŋɛsi fa biɲɛ fɛ parce que de b'a ko jɔn ko ala a fɔ tare min ye anw ka finitigi ani Russie cɛdenw ye k'u ka tigɛ di ɲɔgɔn ma kɔni kɔnɔ a kamalen k'u ye maajugu caman ni kɛnɛ karaba u ka maramafɛnjugu min bɛ u bolo kamalen k'o caman darakira u la wa maajugu caman fana tigɛ fila kɛra u kukala ye parce que de b'a ko jɔn ko ala a ko min ye kulukoro a n'a lamini ye waati laban ninnu na ko wulikajɔ kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔlen bɛɛ parce que filɛ n'a bɔsi ka bɔ Malijeje kɔnɔ kɔrɔfɔ filɛ Malijeje an bɛ foli di u ma Jakarija Keyita an bɛ yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo n da jalen nɔ fɛn min ye i ka dɔ Sɔrɔdasiw k'u fo k'u barikada u ni ce yɛrɛ Jakarija Keyita n'i bɔra ale kɔnɔ i b'a to n ka don fasiri sɛbɛn kɔnɔ min ye i ka dɔ an ka jamana kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ wele ko Janjo Info o de i ka dɔn a sɛbɛkɔrɔ ŋunan bɛ a ko an ka taa min an ka Kiribo i ka dɔn k'an ka taa a Bunakun kan fɛn min ye i ka dɔn maa min bɛ yen n'o ye an ka kiri tigilama i ka Kiribo ɲɛma ye ministre min bɛ yen n'a ɲɛsinnen don an ka kiriko ma Mamadu Kasonke maa minɛ Mamadu kamalen k'a kumana a kumana mun kan kamalen a ko tile filanin in na ko k'a fɔ réseaux sociaux sanfɛ mɔgɔw ye maa minnu bɛ réseau kan n'u bɛ ka taa bon dɔw ta kɛrɛfɛ ka yɛlɛn réseaux sociaux kan ka denmisɛnnin san 13 san 14 k'olu ɲini ka t'u feere cɛnimusoya la ko k'a dabila a ka haramu tabarikala kamalen ne m'a fɔ dɛ tabarikala ko ministre Kasonge de ye a fɔ i ye n faamu wa monsieur le ministre ami ko ministre y'a jateminɛ l'existence de véritables réseaux de dépravation de mœurs de détournement de mineurs de films sexuels et activités pédopornographiques ɲa mɛn ni falekulo ye Balo Malaya Jakarija Keyita ja ameri bɛɛ la ko dɔw de kɛn bɛ ka taa bon dɔw ta k'o kɛ appartement ye appartement k'o kɔnɔnaw labɛn ka sɔrɔ ka na compte bila TikTok sanfɛ u bɛ npogotigininw bila k'o numéro k'a la ka taa Facebook kan ka npogotigininw bila ka numéro k'a kan wa ka tila ka WhatsApp groupe créer ka npogotigininw bila k'u prix fɔ i b'u ta k'u wari sara ka na ko pa kɛra garabali a kɛra garabali l'enfant y a pas de kɛru walayi ɲɛmɛ pa ni aw kun ye n'aw kun nana sɔrɔ diɲɛ bɛ taa na a bɛ bɛn yan ayi safɛ u mana sɔrɔ diɲɛ bɛ taa ayi wala sɔrɔ ten dɛ ne kun sera ale de don jumɛn ye pakɛlaw foto bɛ ka bɔ ne kun sera i ta kana na bɔrɔ kumale ni foto wallahi fo ni intelligence artificielle y'o kɛ ne jɛru jɔrɔlen don dɛ i kɛra juru la wa i kelen tɛ koyi kamalen n ye maa caman nin miiri ayi kamalen o to yen parce que anw tɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn ni misiri tɛ o a fɔra e k'a ka ala ɲini an ma sɔn bamanan ko kabini n tigɛra n turi la n ma datu k'a la a ko ministre Mamadu Kasonge kamalen u ye communiqué kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ k'a jira k'a fɔ i ka dɔn maa dɔw bɛ ka nin baara in kɛ Jakarija Keyita a ko bi kɔnnen don a sini kɔnnen don maa o maa bɛ yen n'i kɔni yera a la d'a la k'a fɔ ko nin ye infraction jugumanba de ye wa min ye anw ka code pénal ye kamalen k'o kɛlen don ka nin kɔn cɛ o cɛ muso o muso ko e de yera a la ka réseau dɔ créé ka npogotigininw ta k'u bila o kan k'u feere walima ka cɛmisɛnninw bila o kan k'u feere k'i bɛ ɲangi sariya fɛ fo ɲangicogo cɛjugu a ko i ka dɔn communiqué in kɔni wa mangala
kama de kaya jira ka fo wala mama no be no be video cha jugo nun ke ina fo ikara video mun be na be surnya porno video na nyono wala ko bla le joka ni era ofenela dala ka fo ko ibita fadaro de hagedo bo ro ni ngoro fo saro ejme ya men fo pornografia ango ke hageto isa même na kla ka ministre blasrao abana ni ko amina kla ka blasrao ibe no ja sabal sa tunga kuna fonike min don chukuri min don na aisa mana zega mabla de ko do jagar ay mbi ko mo mbi ko parce que jaba akwa do ne ko bi mi nya ika do ministry ko nya ka korofo boka bi abana ko nyangli be ni ko kofe nyangli ga gene o ma min na la haramu bela ka bugo tiginu fere ka ika do demsen fitinu mineru u fere ka bondo joko ke appartement ye ka to mo fere akono wallahi ku ibeta fadaro de fadaro aya dabla ita la fadaro TikTok Facebook Sinapu ni Twitter ni fenj mo kaka dabla amaine voilà ko jubu de dadu wa maare te ta atike ma yoro shiro ko alaga hina be jigi wallahi jagarja ma fo ministry ministry akani yoro ni faka mo hoye très bien ou ka contrôle ke fili le baraina filinga la clé we muye ojeje mo mo be nous ba bogo tunu photo ta ma TikTok fo de to do mais me ba bogo tunu photo bla Facebook sanfɛ ko ni meni prina abe déplacer abe ni yoro ina wallahi do photo Facebook ko ta be ko oludo o tiɲɛ olu tɛ dɛ o tiɲɛ dɛ u bɛ dɔw photo ta ka baga dɔw photo ma wallahi k'a bila Facebook kan ko nin bi feere ka numéro k'a la wallahi bɛ i b'a sɔrɔ a tigi t'a kalama k'ale photo b'a la yɛrɛ baga kɛra mɔgɔ caman de ma caman olu photo ta wallahi Facebook kan n tɛ TikTok dɔn dɛ Facebook dɛ parce que n taara TikTok kan a ma mɛn wala mais Facebook kan mɔgɔ caman photo bɛ yaala numéro sɛbɛnnen b'a kan wallahi u t'a kalama k'olu photo affichelen don u t'a dɔn dɛ u t'a réseau kɔnɔ u t'a dɔn u t'a la foyi foyi u tɛ foyi dɔn donc an k'an janto nin yɔrɔnin na wa i b'a dɔn o photo fana sɔrɔla cogo min na parce que dɔ b'a yɛrɛ ɲininka ko olu photo sɔrɔla cogo di voilà u bɛ u ka photo de bila Facebook photo bila yɔrɔ in na a statut kan ye voilà n'u y'u ka photo bila yen voilà a mɔgɔ lankolon ninnu mana photo ye n'u ye min forme kan ou bien ɲɛda cɛ ka ɲi u b'o capture kɛ très bien n'u ye capture d'écran kɛ u bɛ sɔrɔ k'u sago sɛbɛnni bɛɛ k'o la sa k'u yɛrɛ ka téléphone numéro k'o la k'u ka voix kɛ ka sin ka audio ta dɔrɔn k'o don photo kɔrɔ dɔrɔn k'o publier ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ a tigi bɛ so a ma min a ma bɔ a tɛ foyi dɔn a la a tɛ foyi dɔn a la k'ale ko dɔ ka furu tun bɛna sa a la a bɛ kɛ o wala a bɛ kɛ n'i y'a ye ne ko n'i bɛ nin yɔrɔnin dɔn nin kuma in de don salo muso dɔ ka furu tun bɛna sa a la bilahi a bɛ kɛ wala bilahi a bɛ kɛ i b'a dɔn ko muso cɛ kɔrɔmuso o de y'i to an ka jamana région dɔ la ka sin ka photo in ta dɔrɔn k'a télécharger dɔrɔn ka sin k'a ci muso cɛ ma i y'a ye i kɛlen k'i muso ye o la ko e muso bɛ ka feere k'i numéro sɛbɛnnen y'i muso kan yali hakili k'a fɔ k'a b'o ɲɛɲini o tɛ ko nɔgɔ ye dɛ mais i b'a dɔn ko min kɛra cɛ de fana ye hakili sɔrɔ quoi voilà a ye photo in numéro min b'a kan a ye numéro in wele quoi k'a fɔ ye ko tiɲɛna ko muso min filɛ nin ye ka muso in photo ci cɛ in ka WhatsApp la ko bon ne bɛ nin muso in de fɛ voilà i ye faamuya bon a nana dɔn cogo min na u ye fɛn bɛɛ sigi sen kan u ye condition fɛn fɛn cɛ y'a bɛɛ rempli a tɔ tora sisan photo min filɛ nin ye dɛ o yɛrɛ muso in de kan na maintenant u bɛna ɲɔgɔn ye yɔrɔ min de la o bɛɛ fɔra cɛ ye cɛ taara o bɛɛ la cɛ yɛrɛ permission t'a kama ka t'o bɛɛ la u nana ni muso min ye cɛ ko ayi ko ale ye min fɔ ko photo in tɛ nin ye ko mago bɛ muso in yɛrɛ yɛrɛ de la parce que cɛ kɛra hakilima ye Jakarija o ye point fɔlɔ ye point filanan site dɔ bɛ ka baara kɛ Mali la n'u ma site in bloqué n'u m'a bloqué foyi tɛ ɲɛ tuguni e y'a tɔgɔ fɔli man di ayi site in bɛ yen namɛ ayi téléphone bɛ maa caman bolo awɔ namɛ bɛ nin téléphone bɛ maa caman bolo mais o tɛ ko caman dɔn kow kɔnɔ nka fɔli a b'a jira hali n'u y'a taper don min na ou bien i b'a dɔn ko WhatsApp kan sisan k'u bɛ ka mɔgɔw ajouter u ka groupe la ka sɔrɔ i t'a kalama a bɛ kɛ
u bɛ ajouter a dɔw bɛ lien ci ma n'i y'a accepter ka sɔrɔ i t'a kalama. Merci. I bɛ taa groupe kan. Bon anw n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ n'anw tɛ ko dɔn ko yɔrɔ n'i y'a fɔ anw ye hali n'a nana dɔrɔn n'an y'a kalan dɔrɔn an bɛ se k'a fɔ ayi o don n'an ye nin kuma mɛn. Nin ye site internet de ye. I y'a faamuya YouTube ninnu bɛ cogo min na nin fana bɛ o cogo kelen de la Opera Mini ninnu ni fɛn bɛ cogo min na nin fana bɛ o cogo kelen na n'i y'a taper n'i donna a kɔnɔ a bɛɛ ni Ala cɛ n kale Ala la i tɛ foyi y'a kɔnɔ ni maliyɛn muso lankolon tɛ. Allahu Akbar. A bɛɛ ni Ala cɛ a bɛɛ n'i ye site yɛrɛ dayɛlɛ i ɲɛ bɛ bɛn video fɔlɔ min ma o ye maliyɛn muso dɔ de maraka don a bɛ k'a yɛrɛ filmer k'a ci a cɛ de ma tunga la. Ala. Jaraja n ko site in kɔnɔ fɛn wɛrɛ tɛ ni maliyɛn muso lankolon tɛ i tɛ jamana si video ye fo maliyɛn muso. Ala. Lankolon dama de bɛ yen maliyɛn muso minnu bɛ yen n'u b'u yɛrɛ filmer k'u yɛrɛ di cɛ u yɛrɛ filmer ka u lankolon ci cɛ wɛrɛw ma dɛ olu de kɛlen don ka site in sanfɛla fa. Masa. Wa sititigi bɛ wari de sɔrɔ o la fana dɛ. Ministre ka sɔrɔ filmer fɔlɔ la dɛ. Sititigi bɛ wari de sɔrɔ o la dɛ. Voilà. A site bɛ don a kɔnɔ dɔrɔn n'i tɛ 18 ans ma n'i taara k'i bɛ don u b'i bloquer. I y'a faamuya. Mais n'i donna a kɔnɔ maliyɛn muso de bɛ yen. Dakariya Keyita cɛ si tɛ don site in kɔnɔ ka tile fila kiti dɔnbaga dɔ ye. Ayi. Safuru la. Ka don a kɔnɔ ka naviguer a kɔnɔ ka tile fila kɛ k'i n'i dɔnbaga dɔ lankolon ye a tɛ kɛ. Ne ka sɛbɛn yɛrɛ de f'i ɲɛna nin ye tan. Nin ye sɛbɛn ye. Wa dɔ wɛrɛ tɛ dɛ minnu cɛw bɛ tunga la walima minnu cɛw bɛ fan wɛrɛ fɛ n'u b'a fɔ musow ye k'i yɛrɛ filmer k'a ci ma ni musow b'a accepter k'u yɛrɛ filmer k'a ci Jaraja téléphone ye fɛn de ye pièce dɔ bɛ téléphone na mɔgɔw k'a ɲini u k'a dɔn. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. Jaraja n'i ye téléphone kura san n'i bɛna a installer téléphone bɛ fɛn o fɛn d'i ma kɔrɔ b'a bɛɛ la nka anw b'a kɛ accepter fo ka taa téléphone ɲɛ yɛlɛ ka sɔrɔ yɔrɔ de bɛ téléphone b'a f'i ye k'i bɛna photo ni video minnu ta ko n b'a garder ne yɛrɛ kɔnɔ yan. Awɔ. Nka i b'a accepter i bɛ tɛmɛ pour que téléphone ka dayɛlɛ parce que i pressé don ka téléphone ɲɛ da ye e bɛ condition fɛn bɛ poser ko téléphone ko la e b'a bɛɛ accepter fo ka taa téléphone dayɛlɛ i bɛ video ta i hakili la k'a taara yɔrɔ wɛrɛ tɛ dɛ i y'a ta a maralen bɛ téléphone in kɔnɔ yen. Ala. I b'a effacer ka ko bɛɛ kɛ mɔgɔ bɛ yen n'i ye téléphone d'u ma u bɛ téléphone dɔn kojugu u b'a dayɛlɛ k'a bɔ k'i ka video kɔrɔlen i ye video min effacer kalo kelen kalo fila u b'a bɔ k'a d'i ma kana se k'a la fiyewu. Ala k'an ci. Bon site in falen don mɔgɔw de la o cogo in na tan. Ala k'an ci ɲuman na. Jagaja. Walayi n'an ma ko dɔ lajɛ Mali ko in na an bɛ ka taa cogo min na. An k'an se ma appel vidéo nin na an k'an se ma o rɔ dɛ. An taa cogo ma ɲi dɛ. N'o tɛ an mun tɛ ko dɔn ko rɔ o b'an da don kuma na an sigilen dɛ. Ala k'an ci ɲuman na. I ɲɛ bɛ bɔ k'i bɛ yafa ɲini o y'a sɔrɔ c'est trop tard. Mais c'est grave. N ko Ala kojugu don dɛ. Ne ni Kasɔngo ka mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ n bɛ site in tɔgɔ f'u ye. Walayi bilahi n'u ma fɛɛrɛ kɛ ka nin fɛn sugu ninnu interdit Mali la yan. E b'a kalama ko hôtel dɔ tun bɛ Mali la 2012 2013 hôtel dɔ minɛna. I y'a faamuya commune 5 kɔnɔ. Caméra de surveillance tun b'u ka hôtel bɛɛ kɔnɔ. E b'a dɔn k'olu tun bɛ mɔgɔw lankolon vidéo feere yan. U bɛ chambre kɔnɔ. Bilahi olu tun bɛ adamaden lankolon vidéo feere o kɛra san dɔ la u ka hôtel de bɔ kɛra kalama min kɛ cun kɛra u kan ninnu ka a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ ordinateur saisilen discuter ka vidéo dɔw tun bɛ nin kan cɛ kojugu don dɛ. La hawla wala quwwata. Ni 2012 tɛ 2011 a kɔni kɛra o wagati nin kɔnɔna na a hôtel kun caméra surveillance kun b'a hôtel kɔnɔ bon o n'a ɲɔgɔnnaw wa o min bɛ Mali kɔnɔ bi dan t'a la kuma dɔ la e bɛ bali k'i ka video dɔ ye réseau kan e bɛ yɛrɛ ɲininka de ko nin video bɔra min e pourtant nin bɛ kɛ waati min na maa wɛrɛ kun tɛ ne ni karisa fila kɔ karisa dun tɛna di e hakili la ko video bɔra min. Lajila. E hakili la k'a bɔra min. Ne cɛ n bɛ min f'i ye hôteltigi dɔw bɛ wari min sɔrɔ nin na i b'o da dɔn. Kamalen maliyɛn dɔ taara bɔ a yɛrɛ ka video kan Chine u bɛ k'a feere a yɛrɛ lankolon video maliyɛn ka taa bɔ a kan Chine u bɛ k'a feere. Allahu akbar. C'est-à-dire réseau ko man na ɲuman kama Mali kɔnɔ quoi n'u m'a lajɛ u ka dan sigi Mali réseaux sociaux ko la a ko bɛ taa k'an bolo da n'a dun ko taara k'an bolo da a ma ɲi donc minnu bɛ minɛ u ka sanctionner sanction ka bin u kan u k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ ka min kɛ dɛ ko c'est-à-dire dépravation dan de don quoi sinon kojugu don dɛ. Kojugu don.
Fajiri ya baba ni sanu. Kama le bita ta kuno bo. Bele dugo bo mona ngode bele dugo. Ko kile ma wado bi bo zaba songona. Wa bele dugo bo mona ngelo ya fonye. Ugo mami ma boli ko su kana ko illa. Kama le kima la shida ke ko dugu na je ke dale tu. Fajiri di sebe ko dogo di. Akomi karite mene juwe kalo kile mo woro samba flam mo ani woro. Nege kayeta ani nani 14h. Ako faya min flese Wuzira la abogari sirigi sanugo onga sirade urutan national numero 6 kamale ko Allah sidado kera jongo ala kwa ko sebe woro golera fasirede ba ko kuna foni aboro sanu yambe barisani ministry bona minga chaw bembe tani nga segi ale sira ko nyebolima ministre de transport et des infrastructures fasirede ba ko ale ajira ka fo ni la sida min vle abogari sirigi sanugo ta mobile ba mimbe compagnie mimbe na be famo ko ernyono ko ale de ni ya fama bala nyere tayenga mobile do de nyon zero we fajiri ba ko ministry bona mo ga mala ko ma soro do re fede ko boli ka ko jugu de do accès de vitesse ko de do wiyo ko no ta ko ka ko fo da ala fajiri ba ko ako yiro woro bolero bismillah barizani ma wolon vla bonyango kama le ko halolu mu daro du ma duru olu sebe koro jogina wa mamunu jogina ku yu che gbara la ninga na nuye gabriel to kono urgence delegate ma fajiri ba ko on ministry bona nyema ako abe do nga kata se fure ma munu ndora la sidala kagela do nga kokura munu jogina ala ku keneya wa temele ko fe kare gola de damble hoy ako mamunu bi mobile boli ko jugula kamale ku ka do ka fo ko kenyere la dadu aya donde extra vitesse mind ko jugu de dadu e ba ki yere la ka ke ma wore la ay ni yore fal na seni baloye ya to bul don de ay anto yore musala ka bolo de chefu do sanga o yore to musala ka bolo de walla ni be balo ko mobile ko na fi nyime ko mo ha ye jaleta mabo balo jatna ta bo mobile la globana ni balo ko yoro mobile la e mi sigile ba krefe avec inafo frère doni amranci do bi sengo fem to la lever minute ni de la veraga ay mena mon de doro do ni malide be ba ka bulma fa buli ko sanugo iba fa bogari siri sanugo ne ma fonga accident tige malla de na mami mi twaro obi dogoya kamale mali accident ko ne kisitima ay ne accident ko julike kisitima nga boru ma de sabe ni chocho accident nge ala ka ngisi do ne ne amedore ne ba fonga wa ni mi yake ojotaro ira to warwado de la ka ne fura montana karela imaya uba fura ne de di ma fura ebi moto boli joro bi na sede fi sero eme ichi wa ma bi bolo ba mo ya ka bo ka se sero la ko wa bi ta yoro moto la wati sira nga ko anga tumana ministry délégué minye Umaru Jara atara doni kura do di anga sora suma mopti sivare voilà doni mi biwole ko type ankisi atara kata o kura voilà atara o di anga sora suma tabaraka aya di mami boloma o ye anga chef d'état-major général des armées voilà Jean-Élisée Daw très bien minye ika do boke pay ale kele ka klemene ale fana ya la teme ka di chef d'état-major général des armées de l'air voilà comme ale fana ya di oma alu boy jara abeketi ale ya di oma comme amero ne ko bi drone kura chama voilà anyo de soranga jamana kono abana minu be no fana bina do kele kono tanda umululu ala ni kera sona tante voilà kuma kamje ambe bitabla ya bidaka kete ni ala manga jonya jo ana jakar jaketa amenyo soro ya na ala sona donore ni ala sona kuna fana warawe inshallah min bitati kelenye abeketi kalimano foku wala mando flele ko nyumana voilà tam tv ekupu be ka damane ika do kulubali la voilà kana se fo ne sanugo ma ne jagar jammo bebi fo ne minu be kan filmer voilà kan fiye fe jou zena ambu befu biafo sabana be no o twa buragono amini befu ku wala mando ka fuye ku ni che tabaraka olu sababu la ambe ka ye image la awo kamale anga foko akambe jin watu wore